Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi ye araba ye, marisi kalo tile 4, san 2026. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la, juillet kalo tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na, Etats-Unis tun ye ɲangini wale ta k'a ɲɛsin an ka finitigilaka jalabatigi saba olu ma. Ni o bɛ tali kɛ an ka minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don lafasali ani kɛlɛkɛlakɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma, ni o ye général Sadio Kamara ye. Filanan, ni o bɛ tali kɛ général Aliou Boy Jara la, ni o ye armée de l'air chef d'état-major ye. Fɛn min ye sabanan ye, o ye lieutenant colonel Adama Bagayogo ye. Ni ɲangini wale taara ka nin maa kofɔlen saba ninnu sɛgɛrɛ, ko sabula ko Irisi finitigilaka minnu bɛ yen ni u b'a fɔ ma ko Wagner, ko u ye olu ka nali baaraw nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. Ni o kɛra sababu ye Etats-Unis tun ye ɲangini wale ta ka nin maa saba ninnu sɛgɛrɛ. Ni o dɔw bɛ tali kɛ u bolofɛnminɛ min bɛ Etats-Unis jamana ale kɔnɔna na wariko nasira fɛ, min senfɛ u ye u ka kɔntiw olu kɔni jɔ, ni u tun tɛ se k'u tɛgɛ da u ka wariw olu kɔni kan cogo si la, ani nafasɔrɔ sira minnu tun bɛ Etats-Unis ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma, fo ka taa se u yɛrɛ ma, ni u tun tɛ se ka don Etats-Unis jamana ale kɔnɔna na. Février kalo tile 26 san 2026, Etats-Unis jamana ye lase dɔ kɛ min na a b'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni taara ka bɔ nin maa kofɔlen saba ninnu olu kan. O hukumu de kɔnɔna na, an ka jamana premier ministre, ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, ale ye Etats-Unis ka lasigiden min bɛ an fɛ yan, ale bisimila mars kalo tile 2 san 2026. Nin wale ninnu b'a jira k'a fɔ ko Etats-Unis jamana ale ni an ka jamana bolodiɲɔgɔnmayaw b'a la ka sinsin. Musa Mara, ni ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye, hali ni o y'a sɔrɔ nin wagati ninnu na ale datugulen don kaso la, kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Musa Mara ye, k'ale ye dɛmɛ kɛ ni balomafɛn ye k'a ɲɛsin maa ma, maa minnu ni a ka kan Gawo ale marabolo kɔnɔna na, Kidal ale ni Mopti ta kɔfɛ. Fɛn min kɔni ye nin baara ninnu ye, Musa Mara ale kɔni tun bɛ nin baara ninnu waleya ka tɛmɛ, wa hali a donnen kaso la, a kɔni hakili tora nin maa kofɔlen ninnu na ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen, Torokɔrɔbugu commissariat polisiw ye sɛgɛsɛgɛliba dɔ boloda min senfɛ u kɛra sababu ye ka kulu dɔw olu minɛ, ni olu ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye k'u yɛrɛ kɛ finitigilaka ye ka binkanni wale ta k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma, min na u ka binkanni wale cɛjugu dɔ senfɛ u kɛra sababu ye ka maa kelen ale bɔnɛ a ni na. Ni o kɛra sababu ye polisiw olu kɔni ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw olu sabati yaasa u bɛ se ka nin maa kofɔlen ninnu minɛ. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔw kɔfɛ, ko maa saba olu kɔni sera ka lasɔrɔ. An bɛ wagati min na i ko sisan, nin maa kofɔlen ninnu bɛ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan. An bɛ to binkanni wale tigilamaw olu ka kunnafoniyaw la. Février kalo tile 23 san 2026, kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko polisiw ka ɲinini kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ binkanni wale tigilama wɔɔrɔ olu kan, ni olu ka baara yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka maaw ka moto olu sonya quartier du fleuve ale kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni binkanni wale tigilama ninnu kɔni tun bɛ nin baara in kɛ k'a ɲɛsin pharmacie daw, bitigi daw ale ni bureau dɔw olu dɔw ma. An bɛ wagati min na i ko sisan, moto duuru o kɔni sera ka lasɔrɔ nin maa kofɔlen ninnu na, nka hali bi ɲininiw olu kɔni bɛ sen na. An bɛ taa Sirakɔrɔ Negetana, an ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn olu kɛlɛli ma Bamakɔ rive droite ale la, ni a bɛ fɔ olu ma ko OCS, olu ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tɛgɛ da kɛ sisa caman olu kan, ni a bɛ wagati damadɔ bɔ. An ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni tun ye sisa ale minni kɔn an ka jamana kɔnɔna na, ko ni maa minnu minɛna ale minni na, ko u ni ɲangini min ka kan, o bɛna da o tigilama olu kan. O de hukumu kɔnɔna na, OCS maaw ka ɲinini taara bɔ sisa arôme carton 250 olu kan, ale ni paquet 700 olu faralen carton ninnu kan, fo ka taa se sisa ale yɛrɛ minɛ 93 olu ma, ale ni charbon paquet 150 olu ma, a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ, ni u kun kɛlen don ko a tilan so fila olu de ɲɔgɔn cɛ. Min senfɛ OCS maaw kɔni ye cɛ dɔ ale minɛ, ni ale de tun kɛlen don k'i kɔlɔsi ni maa kofɔlen ninnu ka minɛ olu la. An bɛ wagati min na i ko sisan, sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw olu kɔni bɛ sen na yaasa ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na. El Hadj Dosolo Tarawele sugu, ni bɛɛ b'a dɔn Suguni Kura la, ale jenini kɔfɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ, an ye ja dɔw olu kɔni carilen bɔlɔlɔsiraw olu kan an ka influenceuse ba dɔ ale fɛ, ni a bɛ fɔ a ma ko Awa Dunbiya. Ja minnu na a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u bolo Ja minnu na a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa maa minnu ka yɔrɔ jenina ni tasuma kasa in ale senfɛ, olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. A ka nin ja ninnu carilen kɔfɛ, o kɛra sababu ye ka 128 miliyɔn ani dɔɔni olu de fara ɲɔgɔn kan, min senfɛ Baruni Gambi ale ye 100 miliyɔn o de di walasa ni maa kofɔlen ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko kan, an ka jɛ ka Awa Dunbiya ale ka ja dɔw filɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant, 28 miliyɔn kɔfɛ, wari min bɛ yen n'a kelen pewu y'a di, a tɔgɔ Baruni Gambi, Umar Gambi, a kelen ye 100 millions de di, 100 miliyɔn. An bɛ taa kɔkan kibaru la ni wagati in na. Fɛn min kɔni ye Ameriki ale ni Iran, olu kɔni bɛ kɛlɛ gannen na kosɛbɛ, min senfɛ an wulila ka don an ka jamana kɔnɔna na ka ɲininkali tɛnku maa dɔw la yaasa k'u hakilinata dɔn ni kɛlɛ in ale ko kan. An ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ, aw ni ne an ka jɛ k' olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, an kɔni bɛ se ka hakilila min fɔ a la dɔrɔn, an kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn, Ala ka ji sama bɔ a fura la, sabu nin ye kɛlɛ min ye, ni mɔgɔw sigi k'a lajɛ, an kɔni t'a da yɔrɔ dɔn, sabu nin ye diɲɛ kɛlɛ de ye, nin tɛ kɛlɛ wɛrɛ, nin ye diɲɛ kɛlɛ de ye. An kɔni bɛ min f'u ye dɔrɔn, diɲɛ maa o maa ka sabali, u ka kuma ni ɲɔgɔn ye. Aa, o b'a la ka mugu mugu ko minnu fɔ, n'olu cira a ma, b'o ta fan dɔn wa? N'i kɔni ye fɛn kiri kɔni, i se banna na o. Ɛ, ko u m'a fɔ ko carburant bateau garelen don, k'u t'a la ka na, ko carburant de b'u kɔnɔ yan. A n'u ma carburant sɔrɔ, kɔlɔlɔ tɛna s'a ma. Hɛrɛ tɛ kɛlɛ la koyi, hɛrɛ foyi foyi tɛ kɛlɛ la. Mɔgɔ bɛ balo dumuni na cogo min na, kɛlɛ fana bɛ balo mɔgɔw la ten de. Bon, ne hakilinata ye min ye Iran ni Amérique ka kɛlɛ la, bon, kɛlɛ in bɛɛ daminɛna a mɛnna, depuis dans les années 99 kɛlɛ ninnu daminɛna, parce que Amérique ambassade tɛ Iran, a bɛ san 40 dɔɔni bɔ bi. Donc kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a mɛnna, et puis américains kɛlen don ka embargo bila o kan. Trump ye laɲini min ta ka kɛlɛ min ta ka u ɲɛsin u ma, parce que Trump k'u ma k'u bɛ baara mun na, u k'a dabila. Bon, après Trump tilala ka Iraniens piéger. A ko ko Iraniens ka bɔ, u ka taa dugu kɔnɔ, u k'u ka nisɔngoya yira fanga min bɛ k'u mara, parce que fanga in bɛ ka djihadistes de soutenir. Effectivement, mɔgɔw bɔra k'u ka nisɔngoya yira fanga la, fanga ye mɔgɔw faga, ka mɔgɔw faga, ka mɔgɔw faga. Hali silamɛya yɛrɛ la, hali ni mɔgɔw bɔra ni a ko man di ye cogo o cogo, i man ka faga. Donc o kɛra olu ka défaut fɔlɔ fɔlɔ ye. Bon, américains fana wulila, parce que bɛɛ b'a dɔn bi Amérique bɛ yɔrɔ min na, c'est la o puissance de don. O fana wulila ka kɛlɛ baga u ma, k'u ka u faga. Bon, n'i ye ne yɛrɛ kɔni ɲininka, ne b'a fɔ Iraniens jo t'a la, parce que yɔrɔ caman na, Iraniens binna piège kɔnɔna na, parce que mɔgɔ minnu bɔra, Iraniens minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira, u tun man k'u faga. U bɛ se ka répression dɔw kɛ, mais u ye mɔgɔw faga, ka mɔgɔw faga fo Amérique nana sen don kɛlɛ la, parce que Amérique b'u nɔfɛ a mɛnna. O de kɛra nin kɛlɛ ye. Mais ne kɔni bɛ se k'a fɔ Amérique jo bɛ a la, parce que o ye ne hakilina ye, ka sababu kɛ o ye, parce que Iraniens minnu bɔra ni Ayatollah y'u faga, vraiment o ma bɛn anw ma. Donc an bɛ Amérique soutenir nin kɛlɛ la, an b'a soutenir. Et puis ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ la, i sigiɲɔgɔn, i man ka taga baga o ma quoi. Silamɛya yɛrɛ la, o tɛ se ka kɛ o. Hali ni o tigi kɛlen don k'i ka dunan ladon, o man ka taa baga o ma. O i ni min b'a la, i bɛ taa o de nɔfɛ, i bɛ taa baga olu de ma. U bɛ Amérique territoire yɔrɔ dɔn, u bɛ se ka taa ka t'olu bombarder sani u k'u sigiɲɔgɔnw bombarder. Mali tolancila min bɛ yen ni u b'a wele ko Musa Jɛnɛpo, ni ale tun bɛ tolan ci Iran jamana ale kɔnɔna na, ka sanga ni fɛn min ye États-Unis ale ni Iran ka kɛlɛ ye ni a bɛ sen na, ale kɔni sera an ka faba kɔnɔna na yan. A fakɛ ni u b'a wele ko Bayɔn Jɛnɛpo, ale kɔni ye ni kunnafoniya ninnu kɔni tiɲɛtigiya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Musa Jɛnɛpo ye, ko ale kɔni sera an ka jamana ale kɔnɔna na yan. Mali kunnafoni lajɛbɔ, aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati in na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la. Aw k'an bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.